Balima Anyakuma, très urgent. Balima billet lundi 6 octobre 2025. Awa Malien, ko jatke wale mogo Mali ni Côte d'Ivoire frontière la, ou yanga siterni baden de jini. Mali ni Côte d'Ivoire frontière sera la, kata kolonjeba, ani kolonjeba manjan, Malien ku yanga siterni ba jini. Awa sadola kai mara fana tukunu ataki do kei. Ota bane ko kucha la fana tukunu ku ataki do kei. Awa ko dugu chama perefe be Bamako kono bide. Ko gouverneur fen be anga yoro chabana mena tlaka a lisu be mulo metla ka yoro cité paraît que ka gouverneur u sigilente yoro kelinde ko gouverneur chamantara ile mabama ko kono aywa ko ya ataki were fana ketuguni comment on appelle là siga so côté woro fana betukuni amena tlaka be irawla mena video mi irawla Mali chauffeur yere da filmer de yara tete moka o kana fongira Mali chauffeur yere siterni chauffeur yere mu filmer me o boku yere la ani jatika wale mokota wala mba be yere la nga soutien kelme Mali armée anya me ko Mali armée fana ye frappe do ke bi ko Mali armée ye jatika wale mokoga yoro chama bo bara la bi amba foko bravo à l'armée malienne ni mun keramba foko nyana sachez une chose ansika la unité ni ko ngake maintenant keramba fo ambi solution nyina ala ka Mali boni degun kono ko essence ko gelia bade be Bamako fana kono bi ala ka be ban ambe do kala ka hereke Mali Mali anga janga naje Mali sofaru yere ni filmer de anga janga naje Allahu akbar le 6 novembre 2025 ayala je ami sikaso sirala ani sikaso manja ayala je ya fam ka bokol boy ka do sikaso ani sikaso to teme kilometre mu wanka ni siterni sabale jenne bamanchu fe ame mun fa nya mo yana ka nyi na ka wulu kucho vraiment sino sana ba pade mai ube filmer la dro marfa chika mboro dro bulla yaro nites yaro chauffeur yere da filmer kabla tiet se ka dugu quoi ça dit chauffeur yere da filmer ku ga dugu ira quoi agogo machika ni ga dugu ira autara nga chauffeur do don kasola Mali chauffeur bakangi bambara de ba autara tiens petini to ko borangono mais là mbe vidéo spécial kala quoi afle ni chauffeur ben ngeliad la afle a bela de l'infleni ne bolo jamana be ka mogo protéger mais ka mogo bla sayani baluche ni Amérique ou France ba sera be fermer folo ka mogo ni kisi abe ka mogo saraka di aw yere ka fanga poson c'est pas sérieux et chauffeur ka yere mangame bon jatike wale mogo fana ya filmer kabla ango fana naje abet lo balade ni Côte d'Ivoire frontière ta avec lo balade voilà avec lo balade abela de lo balade voilà amba bla tant c'est bon ou be ka datu fala parce que nous ya filmer nous ma dati fala droit ibe wulu do be munu keleme ku yere ke Assimi Goïta de me baga ou be bodro ko video korodi du ima ya hali jatike wale mogo be ka datu fo sisa ni ya filmer ni ma dati fo droit beta Malion bla filila ko foite kaita mogo re beta satukuni ambe ka ni jamunu bo ni ma to mogo tena tasra ula ni ma to mogo ni be kisi munu be mogo kola ame Mali code lante mogo kola do bolo et puis foite ka ne faga anyebe saraka dendo be ka bobi kanga Assimi deme uta ko ka Mali deme de kanga Assimi deme o wamba Assimi ta ka nyuan ko la ka mbul na idea basa be yele me torite le kokola de ni tori bla kokola be boka binduguma ne be mu fo soro su nyana ay nyoya ka Assimi genga boy karibiran Bamako kono bi karibiran be ka commencer ka dese Bamako kono bi nan tora ni srain kam ni karibiran ko dese nanye kalo kelen kenna jatike wale mo be ta Bamako mine sigata la na kalo kelen ken ni karibiran ko problème na ube Mali be mine maka tiendi fayana uye uma sika so sera dro attaquer uye kuchala fana uyere ka kuma kana me uye kuchala fana fenge anye information do fana soro tukuni ko à une soixantaine de citernes destinées à la mine de Sadola ont été saisies par les autorités. Une source affirme que ces citernes ont été réquisitionnées pour gérer la station et continuer à alimenter Kai. Voilà, que station de voilà Sadola Orola, comme Mali est autorité mogo au fin. Aya mon frère Semane, quand le gouverneur de Ségou est devenu réfugié à Bamako,
vu l'insécurité, il n'arrive pas à rejoindre sa ville. Quand Ségou gouverneur, quand il est malade, Bamako, Abissala Kabeta Ségou, mais quand il est Bamako, du gouvernement gouverneur, c'est maintenant, bébé, il est Bamako de 6 ans. Ou bébé, il est Bamako de 6 ans. Donc, et, il y a une information de France, Aïwa, quand Dougou Dobé, non, quand un blindé des forces armées maliennes a sauté sur une mine vers Tangara, en te fait image là. Anga sorati chama fagara den tendu kala de ne gento no image là. C'est anga sorati chama bade ne fagara. Mo vocal do be ameno lu kala nga che ango vocalu fan la me jongo fe. O lu information claire le do ye amena détail chama mena di awma worla abira ambe jambo vocalu la me. Voilà. Mali anga janga ni vocalu la me ni vocal do di tan. Pénurie de calibre fara be bamako fan bebi anga nambe folo. Salam alaikum pour tous ces auditeurs, nous avons un communiqué publié par Allah. Le groupe de soutien à l'islam et aux musulmans a pris le contrôle d'un poste de l'armée malienne dans la ville de Kouchala, dans la région de Sikasso, ce matin. La gloire appartient à Dieu. Ce communiqué a été publié le 14 Rabiul Akhir 1447, correspondant au 6 octobre 2025 de l'ère aiguille. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambali malaman kala befulino. Koni ya communiqué urgent ka bo jamaat nusratul islam wal muslimina yoro munum malikona. Usera ka sabaya dafalenta kuchala postika. Ko biso madaina. Amba fo wallahu akbar wal izzat lillah. Communiqué sabaya ka beni le 14 Rabiul Akhir hijrab samba kilen kemanan binanin wolon vla. Que béni le 6 octobre 2025 avec Foleno. Voilà. Abela Djelel Messa. Que plusieurs stations de service de Bamako n'ont plus de carburant. Que essentiel que décès bas de B Bamako bi. Que Bamako que essentiel ka soro Bamako era kona bi. Fieu anyo information fana soro. Ambe do kala ka koke heray. Ambe do de kala ka koke heray. Sinon ça ne va pas. Bela Djelel Mbado bi ça ne va pas. Nebe mou fo Mali sura sou nyana. Aye faranyon ka Kassim Goïta gen ka boy billahi tallahi ay vieux père anga vieux père do be ango makana me folo bon ambo janga vidéo prochaine na quoi yeah parce que ko ka tia quoi donc ambora kan information de la ma mu nyini mari sura sou fait aye faranyon ka Kassim gen wala tisi atinya hal na ya glan chuko chuatinya ala kele de ba no fait Assimi Goïta ben le cerveau ka bia kono ka don kaso la kasora ya deme ala ko mama yi deme ni ya tigi janfa ala ti i mago e fenfe ala ta nyaka dima ni mama ko kibe tugu Assimi Goïta ko kiba deme ni sara ka bila ibi malu ni mama malu ka foni mako tunya mako den tatofle atinya ibulu billahi atinya ne keni bora ni nga kuma kan fo mbe sigi nga kuma kan ka Mali autorité mako e Mali surasu ayo farango ka Assimi genga buri atisi billahi atisi na solution sura ka fo mako tu na Assimi solution soro kumbe bo wula gabona ne reflect ka fanya na bi ate solution soro wallahi mamunu ye kabla tigi dewnye halala dewn goron de yere wulu dewn u ba do be ka kuma mu fo billahi harama deni harama dewn janfa alati magonya ne malen de ko ametu Assimi ko malen chama be kashide na ma ka fuma tunya madi ne gene bora nyanga kuma fo abenya bala ataku be di pa ala ka Mali da nyongom crise mate ka ke Mali histoire di bi Mali indépendance ro nyongom make et puis quand Assimi deme Assimi Malion Assimi ni 2012 Assimi keleme me fait Malion ga mun famia quoi Assimi keleme ka armée divisée di quoi est-ce que Malion bo kala ma folo armée te ka kelekew che keleme ka armée divisée di depuis Assimi Goïta muso imene ka libu ne ma sagara mine ka libu ne ko ngwa Assimi ta chena che muso libu ala bi ta chena che tukura Assimi ko ibi malu siga tala saraka tala foi tala tout tala tatala ne kenenga kuma be fo Mali sura so ay farango ka Assimi genga boy c'est la solution ne kenenga kuma fo na ya famia odo na ma famia fana wa salam o ne ga kuma bani donc o de kumene bulu ka fo Mali sura so nyana bi sinon attaque kara postu chamun fena donnez-moi une seconde mena fendo boka ira la voilà et Bamako station na je ayala je ni dabali bana essence te ga soro ni Bamako de e Mali Bamako essence go kera barai e ga arana je ni dabali bana essence te ga soro e Mali Bamako essence go kera barai e ga ara abela flo nya ko Bamako essence abe fleni gelea be fampe je jamana in libu ka jamana in toko be bola quoi et c'est tu vois donc o de information be non
Nyoro di Sahel ko Nyoro di Sahel fana tuko an information que les terroristes ont enlevé au moins 2 personnes à bord d'un véhicule hors de la ville, mais le conducteur leur a échappé après les 2 sont descendus. Donc Nyoro di Sahel fana mogo be ka mine ko be ka mogo mine siraw tekele me fampe ni kara Nyoro di Sahel de Nyoro di Sahel flaka mogo fla de flaka échappé bulu tanto ni kara Nyoro di Sahel di tu as vu. Donc ne kene mo ngani fo Kuchala fana kuye voilà ko ils ont pris un poste de contrôle à Kuchala fana sebene fla horola. Donc où est befo tout est très grave. Donc de coup dominer ko mene bolo ka fo bela jelena ala ka hereke malende bela jelenge ala ka ngala nginu noya malien munu be France Italie Espagne malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique et Canada ka wari ci no ala be Senweb application télécharge na Senweb application télécharge ben ka corpo modo urgent diyo be no yarata ko fa ba ka banque information be du aso mo be malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abol ko orange numéro enregistré ka téléphone ko anu to mu ka karade ka na waru ci ma wasoro orange mo na sur place waru ci go fla to drome kele sara waru ci go fla na sabana bara 1,99 €2 € keme fla dro o de kundo akabe ciao.